Foli ani waleɲumandɔ o bɛ ka taa bɛɛ lajɛlen ma ni waati na an balima bamanankan mɛnna o Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'a jira aw la ka fɔ ni bamanankan kunnafoni wagati selen walali bɛna kɛ minnu kɔnɔ kuma la o ye Mali kɔnɔ ani a kɔkan kibaruya olu de don an b'a fɔ ko ni kuma sila aw danga na kunnafoni daminɛ an b'a jira aw la k'a fɔ ko fɛn min ye Mali jamana silamɛw ka ɲɛmayaso Haut Conseil Islamique du Mali a ye dantigɛli dɔw kɛ ka bɛn alamisa janvier kalo tile 22 ma a yɛrɛ jabala la ka sanga ni fɛn min ye Haut Conseil ye a ɲɛma dangan dɔw ka kumakanw ye minnu ni olu kɛra sanbɛ foli senfɛ jamana masadaga yɔrɔ la Kuluba an ka jango sɔrɔlon seria silamɛw ka wasa kɛnɛ kan ni silamɛya ka kunnawolo kɛnɛ kan parce que wasa ni kunnawolo tɛ silamɛw bolo ka tɛmɛ silamɛw ka bɛn kelenya ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ maa min na a bɛ mɔgɔw kɔnɔ ko silamɛw bɛ diviser u ka discours n'u ka kumaw ko bɛ se k'an kɔ don ɲɔgɔn ma o ye an ka kelenya a b'a tɔ sinsin ka taa fɛ n balimakɛ Jamuntɛni a fɔ cogo min ani an ka président ye an wele bi n'o ye Haut Conseil ɲɛmɔgɔ ye ka Haut Conseil bɛɛ wele bi commission de contrôle conférence des ulémas tous les démembrements du Haut Conseil assemblée générale d'information na présentation de vœux min kɛra Kuluba n'a ni sisanjɛ kuma caman kɛra la jamana kɔnɔ n'a kɔ kan an y'a kanu k'an da de ka d'a kan ni i k'i bɛ kuma bɛɛ jaabi i bɛ tulo kɛ tasuma na an y'a to bɛɛ k'i ta fɔ ka bɛɛ lamɛn bi maa minnu ye Haut Conseil kɔnɔmɔgɔw ye olu b'a dɔn ko kɛra kɛ cogo min mais jamanaden minnu bɛ jamana kɔnɔ ani kɔ kan dɛmɛbaw la kanuɲɔgɔnw na olu caman degunna olu ma ko dɔw faamuya o la a bɛ wajibiya droit de réponse la an ka bɔ ka kuma dɔw jaabi ka faranfasiya di mɔgɔw ma ko dɔw la o de y'a to président n'o ye Haut Conseil ɲɛmɔgɔba ye Seydou Ousmane Odana a y'an wele ka na bi fɔlɔ o ye Haut Conseil bɛ taa discours min k'a la Kuluba o ye laada ye jamana in kɔnɔ kabini Bala Kalew tile la Ala ka hinɛ u na fo ka taa se Imam Mahamudu Diko ma Cɔrɔna Hadi Camu fo bi o tuuru bɛ Seydou Ousmane Odana Hadara la Ala k'a n'a simaya Ala k'a n'a dɛmɛ na san o san ni san yɛlɛma sera président de la République b'a ɲini diinɛmɔgɔw association fêtières force vive u ka yɛlɛ ka taa san yɛlɛma foli kɛ laɲini minnu b'u bolo ka jɛ ka hakilila falen k'a la o yɔrɔ in mɔgɔ caman t'o ɲɛ dɔn an y'o faamuya mɔgɔw ka kumaw na laada la ni présentation de vœux bi kɛ protocole de la République de bɛ lettre ci ka na aw ma lettre nana Haut Conseil la k'a ɲini ko Haut Conseil k'a ka discours préparé k'a bila ka taa depuis le 20 novembre protocole de bɛ lettre ci aw ma k'a ɲini a ka discours ka na ka bɛn nin waati ma a t'i ko i b'i tɛgɛ fila fɔ dɔrɔn ka t'i jɔ Kuluba président ɲɛkɔrɔ ka discours kɛ a tɛ kɛ ten mɔgɔw bɛ ka kuma i n'a fɔ i bɛ wuli ka taa kuma tɛ o tɛ o lettre de nana Haut Conseil la Haut Conseil ye o jaabi mɔgɔ 7 mɔgɔ 8 de sigira ka commission sigi kɔrɔlen a bɛ kɛ ten de o ɲɛmɔgɔya tun bɛ Jamuntɛni bolo docteur Hamza Aluseni mɔgɔ caman ma Conseil kɔnɔ o don y'a sɔrɔ ne yɛrɛ tɛ yan ne bɛ maga min umra la commission b'o baara kɛ waati min mais Haut Conseil bɛ bɛn a ka fana de ɲinɛ an bɛna discours min labɛn an bɛ fɛ nin kuma ni nin kuma de ka don a kɔnɔ o kuma n'o kuma bɛ tali kɛ silamɛw ka préoccupation minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ degun ni ko gɛlɛn minnu n'o bɛ silamɛw tɔɔrɔ jamana kɔnɔ a k'olu de ta k'o kɛ discours kɔnɔ a bɛ t'o de jira jamana ɲɛmɔgɔ la wa a bɛ ci a ma fɔlɔ de Haut Conseil ka discours taara 1 mois à l'avance yanni an yɛrɛ ka yɛlɛ Kuluba ka taa kalan n'a wele ko président n ko a ka ɲi i yɛrɛ de ka taa discours kalan a ko Macky man kɛ ne e yɛrɛ b'a kalama a ko e yɛrɛ ka taa ɲinan ta kalan n ko président ne bɛ se k'a kalan mais Haidara ko ani Macky ko n ko kelenw tɛ dɛ n y'a fɔ a ye tan n k'i yɛrɛ k'i jija e de ka taa i ka discours kalan n tilala ka président Kɔntaw wele sufɛ n ko mɔgɔkɔrɔbaya la i fanga fara n da kan n ka président kɔrɔ a bɛ hakɛ to de kuma fɔ cogo la n ko maa man ka discours kalan n'ale tɛ président ko a tɛ taa mais après fajiri fɛ président y'a ye a yɛrɛ bɛ taa a man gɛlɛn ma a b'a jija a bɛ taa kɛnɛ kɔnɔ président taara ne don ne tɛ sɔgɔmada fɛ mɔgɔ ye wallahi président ye ne wele ka don sunɔgɔ de la ko sisan Macky min na taa mais e ka n'i ka discours kalan ne ma kuma bilen ne wulila ne taara bɛɛ kɔfɛ Haut Conseil ye discours min labɛn depuis mois de novembre ka ci présidence la fana
discours bi ci fɔlɔ de yanni a ka taa kalan anw ta fɛn bɛɛ fɔ o y'a sɔrɔ président b'a bɛɛ dɔn a bɛ élément de réponse de labɛn mɔgɔ caman t'o kalama donc ne taara président ye discours di ne ma o ye danaya de ye o ye bonya de ye o président du haut conseil islamique Cherif Kano Dane Adara o b'a fɔ ayi n man kɛnɛ mɛ n ma kɛ e ka ka discours kalan ne ba ye o ye a ye bonya de da ne kan a ye danaya dɔ de da ne kan ne tɛ se k'o jaba fo lahara ala k'a n'a bonya ala k'a n'a sara a ko ne tilala ne bɛna dugawu kɛ ne ye discours kalan ka ban fana n tilala n ye président wele na dugawu kɛ président kɛtɔ ka dugawu kɛ kumakɛla de don ale de ye ɲɛmɔgɔ ye peut-être ne bɛ ka kuma waati min a fana ye fɛn dɔw nana hakili la a y'a ye nin ye occasion parce que mɔgɔw tɛ min faamuya président CDV la siɲɛ kelen de don san kɔnɔ minnu ko ko an taara kuma dɔ fɔ ko Kulibali lieu sacré de ye parole sacrée fana de bɛ taa fɔ lieu sacré la ala kumakan ni ala kɛra kumakan ani degun min bɛ silamɛw kan anw ye occasion sɔrɔ ka sigi ni jamana ɲɛmɔgɔ ye anw tɛ mɔgɔ dɔn k'an bɛ se k'a fɔ mɔgɔ min ye ka tɛmɛ o kan an ka damakasi fɔyɔrɔ laban de ale c'est le chef suprême de la magistrature président Haidara nana a nana ka kuma kɛ ale bolo ne ye kuma min fɔ o dɔrɔn tɛ ko wɛrɛ bɛ yen min to ye min y'a se nin ma ale ka kuma nana o yɔrɔ la maaw y'o a interpréter ni u ka faamuyaw cogoyaw ye ne ye haut conseiller ka discours min labɛnna ne y'o de kalan filanan dɔw ko ayi ko Haidara kumanen kɔ de ko ne kumana an kan k'o fara perepere latigɛ di parce que ne ye discours min k'a la officiellement o wari tɛ min ma o bɔ wari tɛ min ye o bila Haidara nana faraŋa min kɛ o wari tɛ min ye o de publier o de ye mɔgɔw fili tile 4 o kɔfɛ de wari tɛ min ka sɔrɔ ka ne ka discours labɔ n'olu ko ye ne ka discours bɔ a don tɔw ta bɔra don min problème tun tɛ ye je suis obligé o tora n bɛ to k'a fɔ ko ne tɛ ka doso maga ye ayi ne tɛ k'o ye anw bɛ min bɛɛ dɔn donc an b'a bɛɛ fɔ an tɛ sigi yan dɛ mais je suis obligé ka nin yɔrɔnin fɔ dɔrɔn c'est pour te dire kuma minnu fɔra bilayi a ma digi ne la parce que ne b'a dɔn Haidara tɛna ne ka a dɔ b'a kama ka ne ka kuma kɔkari Haidara ti kuma ko ne bɛ taa kuma o kɔfɛ ne ka ye kɛnɛ kan Haidara de ye ne wajibiya ka taa kuma don la ka ŋunu ka bɔ sunɔgɔ la ne Haidara bugɔta bilayi ne tɛ taa. Kira laban kisi ni nɛɛma bɛ nabi ɲuman ma a mɔden kɛ sanumani o ye Imam Useni ye ka sanga ni ale ka bange ni okumu kɔnɔna ye wa juli kɛnɛba ɲɛnamayara silamɛya dɛmɛtɔ ansaru fɛ ka bɛn alamisa janvier kalo tile 22 ma Bangɔni Janginɛbugu la commune 1 kɔnɔ Bamakɔ a ɲɛmaya tun bɛ an fa bolo Seyid Cherif Usman Madani Aidara an ka janga ciladenw ka sɔrɔlenw seereya. Dali masaka jɔn ɲuman caman de bɔra ka ɲɔgɔn sɔrɔ Bangɔni Janginɛbugu dolanci kɛnɛba sanfɛ a fanba ye ansaru an'u kanuɲɔgɔnw ye waasa ka se ka na laadala sigi dɔ ɲɛnamaya min b'i bolo da san o san ka bɛn Imam Useni ka bangeli san kunbɛn ɲaɲali ma an kuntigi Muhamadu kisi ni nɛɛma b'a ye ale mɔdenkɛ sanu ma waajulu sigi de don min labɛn b'i bolo da k'a sigi sen kan alisilamɛya dɛmɛtɔn Fédération Ansardine International FADI fɛ ka wele bila ansaru ni kanuɲɔgɔnw ma u ka jɛ ka na ɲagari alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an fana karamɔgɔ Seyid Cherif Usman Madani Haidara n'a ka denbaya dafɛ ka kira n'a zuriyaw bonya n'u kanu jira nin n'a ɲɔgɔnna kɛnɛ sahale a ka kan o ka sigi Imam Useni tɔgɔ la bari wajibi don alisilamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen kan kira n'a somɔgɔw bonya o ka ye i kɛ baara la a bɛ kɛ sababu ye ka kira n'a somɔgɔw bonya n'u kanu jira diɲɛma la ani ka dali masa yɛrɛ n'a ka jɔnw cɛ surunya ɲɔgɔn na nisɔndiyaw warala kɛnɛ kan maa o maa sen y'a yɛrɛ se kɛnɛ kɔnɔna na u bɛɛ y'a yira k'a fɔ Imam Useni ka bangeli san kunbɛn ɲaɲali a sigi kunbɛn o de kama bɛɛ lajɛlen nisɔndiyalen don u fari foninen don kira n'a somɔgɔw bonya n'u kanu jirali diɲɛma la a sababu ɲuman belebele ye alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ ye Mali silamɛtɔn Haut Conseil Islamique Jumali ma ɲɛma Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans Jumali ma ɲɛma an fana karamɔgɔ Seyid Cherif Usman Madani Haidara ka sanga ni a ka welewele daw ye ni jɔn ɲuman caman sɔnna k'o wele jaabi k'a ka kuntilenna n'a ka laɲiniw tugu ɲɔgɔnya alisilamɛya tariku donbaw min bɛ kira n'a somɔgɔw kofɔ a don si tɛ tɛmɛ ansaru ni kanuɲɔgɔnw ɲinama f'u ka fara ɲɔgɔn kan ka sigi dɔ labɛn k'o kɛ ɲagarili ani hakili jigini tasibila ka taa kira n'a bɔnaw yɔrɔ o fusamanciya dali masa kɔfɛ maa tɛ o dan dɔn o kama alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an fana karamɔgɔ a Seyid Cherif Usman Madani Haidara fora ka barikada ka waleɲuman dɔn nabagaw fɛ karamɔgɔ Haidara ka wele min sababu la n'u ye kira n'a somɔgɔw bonyacogo dɔn k'u kanuɲɔgɔnya nafa dɔn
kalan caman sɔrɔ la ka nafa caman sɔrɔ a la zamzamiyu sababu la. An ba sanuma 4 ka fara alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ buramusow kan. Olu fana fura k'u waleɲuman dɔ kɛnɛ kan. U ka cɛsiri n'u ka wuli ka jɔ la karamɔgɔ Haidara kɛrɛfɛ k'a dɛmɛ ɲɔgɔnya kira n'a somɔgɔw tugu ɲɔgɔnyali la ani kɛnɛw sigili ye u tɔgɔ la ka sanga ni u ka donbaw ye. Alisilamɛw bɔra fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ kana ɲɔgɔn sɔrɔ Faba la Bamako, Bangoni Janginɛbugu waasa ka ye Imam Useini ka bangili sankunbɛ ɲaɲali kɛnɛ kan. Wajulu sigi a kɛrɛnkɛrɛnna ka hakili jigin kɛ kira n'a somɔgɔw la. Sigi nafa baraji min b'a la ani fusamanciya min bɛ a la dali masa ka jɔnw yɛrɛ kan o hakili jigin kɛra silamɛw ye. Sani ka wajulu sigi kuncɛ alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Mali silamɛtɔn Haut Conseil Islamique Jumali Maɲɛma Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans Jumali Maɲɛma an fana karamɔgɔ Asid Sherif Usman Madani Haidara a ye kɛnɛ lasɔrɔ nɛgɛ kanɲɛ 23 tɛmɛnen ni sanga 20 ye. A bisimilara bonya ni karama nisɔndiya zigirikanw ni tɛgɛrɛfɔkanw kɔrɔ. Zamzamiyu munumununen kɔfɛ ka foli lase kanuɲɔgɔnw ma a sɛnsɛnna k'a bisimila a sigiyɔrɔ la. Imam Useini ka wajulu kɛnɛ sigi alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an fana karamɔgɔ Asid Sherif Usman Madani Haidara a ka laseli senfɛ a da sera kira n'a somɔgɔw bonya an'u tuguɲɔgɔnyali nafa kan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la hakili jigin kɛra Imam Useini yɛrɛ ka tariku la a ka ɲɛnamaya kɛra togo di fo ka taa se a ka diinɛ jɔli baaraw ma. Alisilamɛya donkan baya layidu wɔrɔ minɛna jɔn ɲumanw fɛ wajulu sigi baaraw ka sɔrɔ ka kuncɛ. Nti suɲɛli kɛ, nti jɛnɛya kɛ, nti n den faga, nti namara kɛ n sen kɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ. Ni kira Muhamadu ye n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ. Ala k'a minɛ, Ala k'an s'a kɔrɔ. Sɔli ala rasul. Kunnafoni na sira wɛrɛ fɛ an b'a jira aw la k'a fɔ ko lakana jɛkulu min sigilen don commune 5 kɔnɔ Bamakɔ ni o ye comité consultatif de sécurité de la commune 5 ye. U ye caravane dɔ sigi sen kan ka buna adamadenw la faamuya siraba lakana bena kun kana na. A kɛra alamisa janvier kalo tile 22 Kadija Tarawele Ibrahim Tarawele an ka janga sɔrɔlon seria. Nin taama in kɛla ka commune 5 sigida caman yala ni ka kaskiw di bolimafɛntigiw ma ka gɛrɛ u la ka ɲɛfɔli kɛ u ye sirakan sariya labatobaliya kɔlɔlɔw kan ni ka hakilina jigi kɛ a sariyaw labatoli nafaw kan o min bɛ kɛ sababu ye ka bun hadamadenw kisi sirabakan kasara kɔlɔlɔw ma. Fɛn min ye commune 5 maire danga sabanan ye kuma galamani tɛnguni kɔ a la ale ye ɲɛfɔli kɛ nin waleya in nafaw kan. An ka comité consultatif de sécurité a ka lasigi labana a ye a ŋaniya alors ka kuma ɲɔgɔnya sigi ka baro sigi ni commune denw ye baro mun bɛna kɛ ni tɔgɔma ye alors pour que k'a ɲɛfɔ siraba bɛ ma hakɛ mun dumu kalo kɔnɔ san kɔnɔ dansi ta la drogue ta a bɛ dankari mun kɛra an ka ɲɛnamaya kan kɛrɛnkɛrɛnnenya denmisɛnninw fan fɛ dansi ta la donc ka tɔgɔma ka baro kɛ ni an ka mara mɔgɔw ye. L'Agence nationale de la sécurité routière ANASER Maw olu min ye nin kɛnɛ in seereya u ye nin waleya in tanu kosɛbɛ. U y'anw dɛmɛ an ka baara de la parce que an yɛrɛ ka baara bɛnnen bɛ min ma usagers de la route k'olu lakana circulation na donc n'an ye mɔgɔ sɔrɔ min bɛ fara an kan k'o kɛ an bɛ se k'a fɔ k'o ye tare de. Bolimafɛntigi mun gariziyɛ donna kaski nunu na kuma sɛmɛnin kɔ u la u y'u ka nisɔndiya jira ka sangani ni waleya in ye a n'a bɛna nafa min lase u yɛrɛw ma. Ne ye kaski sɔrɔ bi aw la ni aw sababu ne bɛ dugawu kɛ a bɛ lakana min na Ala k'a sabati Ala k'a ɲaga d'an ma Ala k'a to an kɔnɔ a tɛ minnu bolo yarabi Ala k'a sanni latigɛ u ye u yɛrɛ ka lakana kama. Wallahi alhamdulillah ne nisɔndiyalen don c'est tellement donna depuis 2021 alhamdulillah an b'a la fo an b'a lakana fo an b'a dɛmɛfala fo c'est vrai bamanankan ka gɛlɛn ma i y'a faamu n b'u fo bari gɛlɛn wallahi. A k'a dɔn k'a fɔ ko nin waleya in ka bɔ commune 5 yɔrɔ na kɛ sababu ye ka maaw hakili jigi sirabakan sariyaw la ni ka sirabakan kasara ka dankari kɛ olu la. Donc an b'a a f'i ɲɛna n'i taara i fana k'a fɔ mɔgɔ tɔw ɲɛna u ka kaski dayɛlɛ fɛn dayɛlɛ rétroviseur dayɛlɛ a dayɛlɛ kun tɛ dɔwɛrɛ kama a dayɛlɛ kun i yɛrɛ ka diɲɛnatigɛ i k'a lakana en cas Ala k'an kisi ni accident ko k'a bɛ kɛ n'i binna ni sen karila u bɛ tugu ni bolo karila u bɛ tugu nka ni kunkolo ye koko sɔrɔ dugumakolo sɔrɔ
o ma nɔgɔn dɛ n'i kɛnɛyara yɛrɛ ayiwa a ka ca ala fɛ i tɛ kɛ mɔgɔ dafalenba ye an si tɛ ala deli o la. kunnafoni nasira wɛrɛ fɛ an b'a jira aw la k'a fɔ ko fɛn min ye association an ka bɛn mayala ma ɲɛmaba ni o ye Seku Badara ye sirifukɛ taara bɔ bolika Sonbugu ɲamakalaso la ka bɛn araba janvier kalo tile 21 Samayira Sanogo a bɛna ɲɛfɔli kɛ kunnafoni sɔrɔlen tɔw kan. Ka sangani ni taama in ye boɲanya de b'a la ka kɛ association an ka bɛn mayala a président du conseil d'administration a Seydi Badara Aliyu Usmane Aidara ni a jɛw fɛ walasa kana ɲɛfɔli kɛ ni ɲamakala tɔnba in ye association an ka bɛn mayala a sigicogo ani a kunkilennaw kan. Ni ye tɔn sigi Mali na kɛcogo do tagabolo kɔrɔ n'a sira kan ni ye fɛn sigi kan ka kalifa kun fɔlɔ bɛ di jeliw ma parce que olu de bɛ se ka se n'a ye yɔrɔ la e yɛrɛ tɛ se ka se n'a ye yɔrɔ na o de kama an nana yan bi ka na tɔn in kalifa an ka coordination mɔgɔw la u y'an kunbɛn cogoya min na a diyara n ye a bonyana ma ka d'a kan an ye association an ka bɛn mayala tɔgɔ la n'a fɔra ko ni jamanba bɔra k'an kunbɛn a y'an wasa kosɛbɛ an tɛ foyi f'u ye k'u bonya k'a f'u ɲɛna k'u ni ce u ni baraji u ye bonya min kɛ k'an ta ka sɛgɛrɛ a diyara n ye a bonyana ma. Silamɛya dɛmɛtɔn ani sarano yoran fana karamɔgɔ a Seydi Sherifu Usmane Aidara denkɛ bisimilalen ɲamakala tɔnba in fɛ Bolika Sonbugu la nisɔndiya tɛmɛnen kɔfɛ a kɛra waati kɛrɛnkɛrɛn ɲɛfɔli jɔnjɔn ka se ka kɛ ɲɔgɔn ye an ka bɛn mayala kunkilennaw kan a ka baara bolodaliw ani baaraba minnu kɛra a fɛ cogo min na bɛn ni kelenɲɔgɔnya bɛ se ka sabati. Jama ka nisɔndiya o de ye ne ta ye bawo maa t'a dɔn k'i bɛ fɛn min ye wali bɛ fɛn min mɛ n'i y'o ye i bɛ nisɔndiya parce que an jeliw an ka bɛn mayala ka se anw ma yan k'a jira k'a fɔ an ka jɛ ka waleya kɛ ɲɔgɔn fɛ min bɛ adamadenya minɛn fa o nisɔndiya dan foyi tɛ anw fɛ o la bon o y'an fa kosɛbɛ sirifukɛ ka nali a kɛra bonya anw bolo a kɛra nisɔndiya an bolo an tɛ se ka nisɔndiya min fɔ ka s'a dan na an b'a ɲini setigi ala fɛ a bɛ baara min na hali bi ala k'a fanga sigi a bɛ cɛsiri min na ala k'a fanga sigi ala kana kɛ ɲɛ ka maliden bɛɛ lajɛlen fo a tɔgɔ la ka an ka bɛn mayala jamakulu bɛɛ lajɛlen fo ka maliden cɛman musoman bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ barikada ka bɛɛ wale ɲuman dɔn. Maa minnu ye kɔrɔfɔ falen o ni ɲɔgɔn cɛ o ye u ka nisɔndiyaw sɛbɛkɔrɔ danganamaya ka foli ta ka ɲɛsin hakilina in mɔ ni ka laban ka yira k'a fɔ o seko ni damayɛrɛ ye min ye o bɛ kɛ o fɛ jango ka sirifula morikɛ a Seydi Badara Aliyu Usmane Aidara ni a jɛw koko kɔrɔ don jango laɲini minnu bɛ u la olu ka se ka sabati o dokumu kɔnɔna na baara in kɛra waati ye u bolo u ka se ka waleɲumandɔn médaille dɔ ta ka don sirifukɛ kan na ka kɛ bonyamasegi ye a mɔ ka sanga ni a ka cɛsuru ye min bɛ kɛ a fɛ dugujɛko 20 maanifiya ɲuman dilan ni baaraw la. N'i ye mɔgɔ kelen fara ɲɔgɔn kan ka se mɔgɔ 2 ma ka quartier joli fara ɲɔgɔn kan ka tila ka jamana Afrique bɛɛ fara ɲɔgɔn kan i ye koba kɛ dɛ ou bien voilà médaille di kun de a ye koba min kɛ a bɛ médaille di o kama parce que an ka sigi mayala ni mɔgɔ bɛ yen a Badara ka kɛ to k'a kɔrɔ ni Badara ye Badara bɛ dɔ sɔrɔ den a bɛ dɔ sɔrɔ mɔden mais hakilina bɔra jɔn na Badara yɛrɛ tɛ ni ma filima ɲinɛ Badara tɛ ani Badara hakilina sɔrɔ ka tila k'o dilan a ka kɛ ko sabatilen quartier bɛɛ ka don a la jamana bɛɛ ka don a la kɔfɛ jamana bɛɛ ka don a la o ni médaille ka kan dɛ an y'a di k'a sababu k'o de. A kɛra ka kɔrɔfɔ ta a Seydi Badara Aliyu Usmane Aidara ye a ka nisɔndiyaw yira ka sanga ni kunbɛliko ɲuman min taara o fɛ ka ɲɛsin ale ni a ka jamakulu ma ni ka sɔrɔ ka ɲɛfɔli kɛ o nakunbaw la ɲamakala tɔnba in ye a baara masirila ni maa caman yele ye kɛrɛnkɛrɛnya ma jelikuntigiw ka bɔ fan caman fɛ nin boɲa kɛnɛ in baaraw kɛra waati kɛrɛnkɛrɛnnen ye u bolo u ka se ka sirakuraw nun don minnu nɔfɛ taama bɛ bange kelenya bɛn ni basigi a ka ja guna adamadenya sabatili kɛ walew la. Sirifula morikɛ ani ɲamakalaw ka ɲɔgɔn kunbɛn kɛnɛ kan a yɛrɛ ye dakuruɲɛ 2 min sɔrɔ ka kɛ an ka janga ɲamadali kɛ o fɛ ka sanga ni an ka bɛn mayala ka hakilinaw ye tɔn min ni a sigikun tɛ foyi ye fo ka jamana in denw a cɛw n'a musow ani farafina ani ka taa se diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen ma an bɛɛ bɛ se cogo min na ka fara ɲɔgɔn kan k'an bolo di ɲɔgɔn ma bɛn ani keleya o bɛ se ka sabati cogo min na an ka duw kɔnɔ an ka sigidaw la ani an ka jamanaw kɔnɔ tɔn sigikun ye ni hakilina de ye o hakilina o tɛ se ka lafasa fo diɲɛmaw de ka fara ɲɔgɔn kan n'i ko diɲɛmaw i ko siyaw
i ko diinɛtigiw i ko laadatigiw i ko taasira ɲumantigiw o de kɔnɔna la an ka bɛnbaya la ka wuli ka jɔ kɔnɔ an ye nin kɛ an ka ɲinan 2026 baara dɔ ye ka na ɲɛ da an ka ɲamakalaw kan olu de ye kuma o tigiw ye barisabula olu de talen do Mali ka kɔrɔ ani sisan an bɛ waati min na hɔrɔn ɲuman bɛɛ lajɛlen olu de olu dalanɛ a cɛ wa n'a muso o la a ka kan ni mɔgɔ min b'i fɛ baara ɲɔgɔnya la kabi kɔrɔlen n'o ye lawale ka se bi ma n'i bɛ baara o baara la o ka fara i kan o n'i ka ye ɲɔgɔn fɛ janko baara min ni ɲamakalaw dɔnna ni o ye kunu n'a bɛ fɔ o ma ko ɲumanya kunu n'a bɛ fɔ o ma ko kalali ani bi a hɔrɔn minnu bɛ yen n'o ye ɲamakala hɔrɔnw ye minnu ma o danbe tiɲɛ ani minnu ma ɲamakala tiɲɛ alors a ka kan an kana kana bonyamasigi k'u ye kabi kɔrɔlen na ani bi o bɛ sira minnu kan k'u dilan n'o ye an ka furu siraw ye n'o ye balimaya siraw ye ni o ye teriya siraw ye n'o ye jɛɲɔgɔnya siraw ye ani u b'a la ka fɛn min kɛ jamana in kɔrɔ n'o ye Mali ye an bɛna ka n'u fo o foli tɛ dɔwɛrɛ ye ka bonyamasigi kɛ u ye o bɛ yan anw ka baara de la a ka kan ni maa jɛra jɛɲɔgɔnya la a da kana tu i la. Ama kunda Côte d'Ivoire jamana kan Gonate Janjo kɔfɛ Seyid Sherifu Iba Aidara n'a ka taamadenw donna Gugwe Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ a ka Côte d'Ivoire taama in hukumu kɔnɔna na ni bisimilali kɛnɛba taara ka a sɛgɛrɛ an ka janga sɔrɔlo ɲamada Abdulkarim Sawa bɛna ɲɛfɔli kɛ. An karamɔgɔ denkɛ Iba Haidara ale tun ma kɔrɔnen bɛ kosɛbɛ Gugwekaw fɛ i n'a fɔ a bisimilala ka tɛmɛ Gonatekaw fɛ cogo min. Gugwe population bɔra ka caya ko dakɔnɔnyi ka Iba Haidara bisimila bonya ani karama ni nisɔndiya kɔnɔna na. Iba Haidara ni kanubaw k'a ma DGP a taara bisimila foli kɛ ladalamaw ani diinɛ ɲɛmɔgɔw la i n'a fɔ o ye laada ye a fɛ cogo min na. O baaraw bɛɛ lajɛlen kɔ tɛmɛlen kɔfɛ su koli Iba Haidara a ye waajulu belebele ɲɛnama waajulu min ni a ye weleweleda ka ɲɛsin denmisɛnninw ma n'o ye sifinw ye jɔyɔrɔ min bɛ olu la société jɔli la fo ka taa se diinɛ yɛrɛ kɔnɔ kabini lawale ka se bi ma a da sera ninnu ma ni baara labɛnbaw ka lakaleli fo ka taa se dugu ladala ɲɛmaw ma u y'a yira k'a fɔ Iba ka nin waajulu in a bɛ jigiya ni hakilisigi di olu ma kɛrɛnkɛrɛnnenya ma ka ɲɛsin sifinw ma tumana min na n'o ye baara kɛ ni a ka waajulukanw ye. Alhamdulillah kuma yɛrɛ boro ye denmisɛnninw kan o ka diya n ye kojugu kojugu an yɛrɛ t'a ɲini Iba dama dɛ waajuli bɛ k'an fɛ yan a ka beli jeunesse kan ni jeunesse ɲɛna an mako bɛ dilan quoi parce que tiɲɛni yɛrɛ bɛɛ bɛ olu de fɛ folikan ni folikan bɛ n bolo o de ye dɔrɔn tiɲɛ yɛrɛ la o ye nin ko organiser ni nisɔndiya min ye farifoli min ye ani boribori min ye tiɲɛ yɛrɛ la o ye an mɔgɔkɔrɔba mɔgɔw yɛrɛ nisɔndiya alhamdulillah o kɔfɛ an b'a ɲini dɔrɔn i b'an ka kuma minnu fɔ n'o ye sabali ye tɔni bɛɛ ka se ka bama sabali ma i b'a dɔn k'a fɔ ni kumakan kelen mɛna mɔgɔw dela karamɔgɔ kelen min na bon i b'a ye mɔgɔw to ka kumakan ta ba la mais kuma dɔw la ni karamɔgɔdenw tora ka turune anw fɛ yan i b'a ye a b'an ka situation yiriwa ani sɛbɛn fana bɛ bonya jama bolo ara ye jama kɛcogo la depuis anw bilala jama ni ɲɔgɔnna de ma se bɔ fɔlɔ wajikɛla fɛn fɛn tɛmɛna yan peut-être que a mɔgɔ min bɛ se ka la de dɔn na o ye cam de ye camble ale ye turune kelen k'an fɛ yan vraiment o fana jama kunnafoni bonyana a ye baara min kɛ yan en tout cas o nafa bonyana kojugu anw ka situation la yan hali yɔrɔ la camble ɲɔ bɛ k'a ye an ka situation an b'a dɔn kɔni karamɔgɔ Iba DGP nali kɔni a bɛ lankari tariku la n'Ala sɔnna ma. Ni baara in kɔni kɛra Iba fɛ n'o ye waajulu belebele la ɲɛnamani ni k'a kun cɛ ni bayatul islamiya layiru 6 tali maa caman de fɛ. An ka jɛ an ka Sherifu kɛ ka dakurunya fila lamɛn DGP kɛnɛ in kan. Mais ka bɔ ka taa gɛrɛbukɛnin kunbɛn min dina foyi fɔ a ye min bɛ aw yɛrɛ kun na kɔ ka waju ni an jugujuguw ye mɔgɔ sɔn an ka se ka bɔ a la minnu bɛ sɔn o ma ka hadaru kunbɛli la jango ka ye o wajulukɛyɔrɔ la olu de ye mɔgɔ kunnadiw ye Ala m'an yera a la amina rabi Ala sɔn Haidara o kana siga
nin kɛra fo ka taa bɔra siga t'a la bani de mun ka baraji de minɛ Allahu akbar jurumun bi yafa siga t'a la barajiw bi sɔrɔ cɛ Haidara o kuma n y'a fɔ ye wulada in na n ko bɛɛ welelen don i se bɛ mɔgɔ mɔgɔ la i n'a ka na wa Ala sɔnna bɛɛ nana parce que chaise minnu taara olu dɛsɛra fo mɔgɔw jɔlen don o kuma o kɛra Ala de ɲɛda kama n y'a ɲini Ala fɛ Ala m'aw sara la mais ka bɔ ka taa gɛrɛbukɛni waraw fɛ an bɛ to Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ ye an karamɔgɔ Seyid Sherif Haruna Rashid Haidara Abdona Yakase Atuburu araba janvier kalo tile 21 a sɛbɛkɔrɔ kunbɛnna Ansaru n'u kanubagaw fɛ fɛn min sɔrɔla o kɛnɛ kan Kadija Tarawele a bɛna ɲɛfɔli kɛ u kan. Ma caman de bola bonye ani karama kono nisondiya ani munyamunya ni ngana zamzamiyu de a Seydi Sherif Haruna Rashid Haidara na khatamadenw bisimila yakase atogoro dugu kɔnɔna bisimilalu kɔfɛ Nurul Islam ale y'i kunda dugu mabaw kan dugutigilakaw dugu yɛrɛ marakafo ɲamaw fo ka taa se a alimamilakaw ma ni ka taa foli bila u la o min ye zamzamiyu ka denbaya kɔnɔna laada belebele ye o min bɛ lakile u fɛ sanga ani wagati bɛɛ lajɛlen na u ma n'u sen jɔ diɲɛ dugukolo fan o fan na Alahu Taala ka dinɛ laseli la o foli ninnu senfɛ yakase atogoro dugu ɲamaw olu kɔni y'u ka nisɔndiya ani waleɲumandɔnkanw ta ka ya baniden Nurul Islam Seydi Sherif Haruna Rashid Haidara n'a ka tamadenw sɛgɛrɛ ka d'a kan olu bolo nin wale in ye bɛnɲɔgɔnya ani kelenya sira taamatɔla de ye Haruna Rashid Haidara n'a ka tamadenw fɛ o min bɛ alisilamaya ka bɛn kelenya ani koto ɲɔgɔn ta la ko fɔ nin bɔɲɔgɔnye ninnu de kɔfɛ dugu mabaw la wajulu kɛnɛ belebele ɲɛnamaya la Seydi Sherif Haruna Rashid Haidara fɛ o min senfɛ Ansaru ni kanubaw bɔla iko kɔnɔkulu ni ka taa yakase wajulu kɛnɛ terɛnba minɛ k'a fa iko dakɔnɔɲi fɛn min ye Seydi Sherif Haruna Rashid Haidara ye a ka wajulu senfɛ a ye alisilamɛw bilasira kosɛbɛ ni ka Ala ɲɛ siranɲɛ kumaw f'u ɲɛna bɛnɲɔgɔnya kumaw o n'a ɲɔgɔnna caman nin wajulu kɛnɛ in kɛla wagati kɛrɛnkɛrɛn ye yakase atogoro Ansaru bolo ni k'o ka nimisi wasaw jira hɛrɛ ye anw ma yakase atogoro ya hɛrɛ min do dan t'a la quoi sabula Sherifu dugukolo dana mun kama ni sankolo dana Sherifu mun kama ni o Sherifu donna an ka dugukolo kan bi vraiment o ye koba ye anw fɛ o ye nisɔndiya ko ye dan tɛ nisɔndiya min na quoi bi an bɛ yɔrɔ min na vraiment tiɲɛ yɛrɛ nisɔndiyaba de b'an na k'a ye ko Sebujɛ yɛrɛ sera an ka dugukolo kan bi ka dugawu k'an ye vraiment o diyara an ye o ye nisɔndiya ye dan tɛ nisɔndiya min na quoi o la an bɛ Sebujɛ fo ka an fa yɛrɛ fo n'o ye Sherifu Usman Mazani Haidara ye dan tɛ foli min na hali bi sijani kɛnɛya Ala ka nɔgɔya an n'o bɛɛ lajɛlen ye. Alisilamɛya donkan Bahiyatul Islamiya o tali maa yiriga fɛ o de ye dansigi nin wajulu kɛnɛ in na. Shirifula Morikɛ Jɛma a ye dakuruɲɛ 2 min sɔrɔ ka kɛ Seydi Sherif Haruna Rashid Haidara an ka jan ŋo ɲamada ɲɔgɔn fɛ. Nin kɛnɛ barikama in kan an bɛ Ala fo ka Ala waleɲuman dɔn ka Ala barika da Ala mun sɔnna kan an ni an balimaw ni sinjiw ni an kanuɲɔgɔnw ɲɛ kɛ kelen ye ni ka bɛn le 21 ou bien 20 le 21 premier mois 2026 yakase atogoro an bɛ Ala fo an bɛ Côte d'Ivoire kabakolo kan kɔrɔ nin kɛnɛ in kan ka foli belebeleba ta k'a ɲɛsin naba bɛɛ lajɛlen ma cɛ ni muso denmisɛnnin ni maakɔrɔ ka foli fɔlɔ an ka autorités la nous saluons la présence des chefs de village madame qui a représenté préfet de la région. On est très ravis de vous voir avec nous ici ce soir. Vraiment, merci beaucoup pour votre présence ici. Merci. Ami Ambafo. Aka nalila bi kana fara an kan nin baara in na an b'a wale ɲuman dɔn ka nabaga bɛɛ lajɛlen fo nin ye yɛrɛ ye baara de ye ni kɛnɛ ka bɔ Ala bolo kɛnɛ ka di Ala ye
kalayɔrɔ kɛnɛ bɛ o la. An bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn ka jira aw la k'a fɔ ko nin bɛ dan sigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen na minnu labɛnna kunnafonidiso ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni kuma ye aw ni ce a ka ɲɛmadalu la a k'an bɛn o tana t'a la n'Ala m'an ka jɔnya jɔ an na.